tali kɛ Mali jamana kuntigi fasa kan Asimi Goïta. Oui. Kuma caman fɔra sur les réseaux sociaux e yɛrɛ hakilina jumɛn bila ka dɔnkili da Asimi Goïta la? Asimi Goïta n b'a ye télévision na. A baara la miiriya min b'a fɛ farafinna walama farafinna bɛ taa ɲɛ min ma o de ka ya ko diya ye. An mako bɛ mɔgɔ la bi farafindenw na minnu bɛ an haminankow lɔn. An mako bɛ mɔgɔw la masaw la minnu b'an dɛmɛ k'an bɔ jɔnya la. N delila ka dɔnkili dɔ kɛ Asimi Goïta kun b'a la ani Mamadi Doumbouya de la Guinée ni Bamenda du Burkina. Le vent du changement. An b'o waati de la fɔ farafin ye ɲɛ yɛlɛ. An ye k'an yɛrɛ ta ye. Dɔ b'a kɛ. Ɲɛw bɛ yɛlɛla hakiliw bɛ kow ɲɛ la. Asimi Goïta a b'o sira le kan. An caman farafin caman miiri le b'o ye. Ani dɛmɛ ka kan. Farafinden de. A bɛ baara min kɛra Mali ye. Alhamdulilayi n'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma. N'an sago dila an ma. Farafinna bɛɛ de bɛ hɔrɔnya sɔrɔ. O kosɔn n ka dɔnkili nin la ye a bɛ baara min na a ye fanga don a la tuguni ka taga ɲɛ. D'accord. Mama Aïcha, i ka kuma kɔnɔna la i b'a fɔ ko i ye Ivoirienne d'origine mais i ye africaine de ye. Afrique problème bɛɛ b'i intéressé. Ne bɛna n sugu fɔ. Cɛ min ye ne ba sɔrɔ a den ye. A bɛ bɔ Sikaso a tun tɔgɔ de ko Musa Tarawele ka bɔ Kaborora Masaso la. A nana ne mɔmuso furu ka ne ba sɔrɔ Côte d'Ivoire. Mais ne yɛrɛ bɛ Sikaso lɔn parce que n bɛ to ka taa Sikaso ka taa n ba ya mɔgɔw filɛ yen. Bon n yɛrɛ bɛ bɔ Côte d'Ivoire n bɛ bɔ Bondiali mara la. Bon n bɛ vers Sengela. N y'a dugu yɛrɛ n wolodugu tɔgɔ ko Bon. Mais Mali n bɛnbaw bɛ bɔ yen. Tarawele la kɔni Sikaso. D'accord. O kɔrɔ k'i fankelen ye Mali ye fankelen Côte d'Ivoire ye. Ne ba Mali ni Côte d'Ivoire situation bi cogoya min na i ko sisan ka bɛn ni dɔnkili in bilali ye mɔgɔ caman bɛ ka kuma bɛ ka bolo de kan kosɛbɛ. Ko mɔgɔ filɛ ka diya bɛɛ ye o. Mais i hamina ko ye fɛn min ye i b'a yira ne ta miiriya le ye nin. Asimi bɛ kunba min na a bɛ kɛlɛ min na nin Mali kelen ta ko tɛ o. An bɛna ɲɔgɔn faamuya kɔfɛ. Ni tubabu k'i ma je veux mon autonomie. C'est-à-dire n bɛ se ka ko kɛ n yɛrɛ ye n bɛ se ka dɔ kɛ fana. Asimi b'o sira le kan. An n'o de ko an ye panafricain ye. An ka miiriya ye tiɲɛ. Bon ne ye artiste le ye n bɛ dɔnkili la. N kumakan mɔgɔ bɛ se k'a faamuya cogoya min na o b'a lɔn. Ko n b'a Asimi soutenir la parce que c'est un panafricain. A bɛ kɛlɛ min na nin farafinna hɔrɔnya kɛlɛ la a b'a la. Hali n'an tɛ bɔ Mali la mais ne miiriya la an bɛɛ y'a ko le an kunkan ko le. Ni Mali sera ka bɔ nin jɔnjuru la an bɛɛ bɛ sira sɔrɔ. Sababu bɛ na a bɛ daminɛ dɔ de la donc a daminɛna Mali de la Asimi de b'a la. An se bɛ min an b'o kɛ Asimi ye k'a tɛmɛ. C'est un combat pour l'Afrique qui veut se libérer. D'accord. Nka lien foyi t'i ni Asimi cɛ lien foyi t'i n'a ka mɔgɔ si cɛ i t'a dɔn. Wallahi n b'a ye télévision la. Bɛɛ bɛ den ɲuman fɛ. Den min bɛ na k'a fɔ ko n bɛ fɛ ka n faw ni n baw bɔ jɔnya la. Ni ma taa o fɛ c'est que vraiment hakilinataw bɛ yɔrɔ wɛrɛ. Voilà n'o tɛ k'a fɔ n delila ka Asimi ye ka n bolo don a ma ko non.
Ah, sisan réseaux sociaux bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama. Awɔ. Voilà, c'est ça. D'accord. Mais Mama Aïcha, mɔgɔ caman fana b'a fɔ ko i ka yetaw la ani bɛ minnu bila k'a b'a jira k'a fɔ ko Côte d'Ivoire masakɛ ko o t'i ka koba ye ten kosɛbɛ k'o de hukumu kɔnɔna la. Non. I ka lɔn. Nka an ka masakɛ. Alassane Ouattara. Nka muso le lɔn. Kabini bi ma se. Lɔnbaga kɔrɔ de. Hali n'an bɛ ɲɔgɔn ye jamana a b'a fɔ mabɔla ma sɔrɔ. Nka muso lɔn wagati min na. An b'a lɔn ko a n'a Alassane bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ. An b'a lɔn ko a bɛna kɛ première dame ye. Donc ne ni Dominique Ouattara. Lɔnbaga kɔrɔ le parce que n kɔrɔkɛ le tun bɛ baara kɛ. N'a cɛ ye. O bɛɛ tun bɛ l'école-denw de kalan. O ka ɲɔgɔn lɔn ten. Awɔ. O lɔn de Dominique k'a fɔ n kɔrɔkɛ ma ko an ka mɛn ko denni bɛ dɔnkili la Aïcha Konate dɔgɔnin n kɔrɔkɛ fɔ Abulayi Kone. A ko oui ko n ba y'a si labali. A ko Ala le k'a diya n ye. Ne Dominique ka ɲɔgɔn lɔn bi c'est une affaire de 40 ans. Donc RPR ko Alassane ko. Awɔ. O ye kunu ko le ye ne ɲɛfɔ mais ne ni Dominique tɛ i ni cɛ y'a fɛ. N'a muso le ka di. Hali kɛrɛ wulila Abidjan. Ne taara Laginɛ. Ale le ka sɛbɛn bila n ma ka die bila ko n ye segin ka na. Teriya kɔrɔ bɛ ne Alassane muso cɛ. Donc an bɛ ɲɔgɔn ye an bɛ badenya kuma le kɛ. Politique kuma k'an kɛ. D'accord. Donc nos relations c'est autre chose. Ok. O kɔrɔ foyi t'i ni Côte d'Ivoire masakɛ cɛw ka di ni mɔgɔ muso ka di dɔrɔn kɔrɔ k'i n'a yɛrɛ ka di. Ah, n t'o ɲɛdɔn dɛ. En tout cas, je ne parle pas politique avec Dominique Ouattara. N'an ka ɲɔgɔn ye an ma politique kɛrɛ nana wuli crise wulila ne taara Laginɛ. J'ai fait 10 ans. Ale yɛrɛ le ka sɛbɛn bila komi i bɛ mun kɛlɛ. Kɛrɛ nana ne bolo. Parce que mes soins. Elle m'a dit, il faut rentrer. Donc, je suis rentré, moi, ma walignement long, mais politique, ani n'était politique. D'accord. Et Mama Aïcha, kuma jumɛn b'i bolo ni wagati n'a ka ɲɛfɔ i kanubagaw ɲɛna dɔnkili kura in kan? Mun ko k'o bɛ farafinna hɔrɔnya fɛ, o kan ka kɛ dɔnkili nin fɛ. Dɔnkili yɛrɛ kɔrɔ. An b'an ɲa hɔrɔnya sɔrɔ cogoya min na a si min b'o kɛlɛ de la anw k'o faamuya an bɛ gbɔn a si min. Vraiment, on le soutient dans sa lutte avec tous ses compagnons, Choguel, Maïga, tout le monde, Aya 5 colonels, vraiment. Mun bɛ n'a ye anw yɛrɛ bɛ n'a ye parce que on veut être libre, on veut une Afrique libre. J'ai fait un chant comme ça, le vent de la liberté, c'est la même chose. Hein, parce que je suis panafricaine. Thomas Sankara, le Libyen Kadhafi, Tombo Kenyatta, tous ces leaders-là en Afrique, et Aïcha Kadi Mohomiye, Aïcha Mirinata et Nine, Farafi Yaka Horoya Soro, Asimibo Kerelekan, Enfana Bako. Donc, c'est ça, même Mali Befo. Et puis, comment c'est mon banque, soldat là, politique n'est te digalate parce que malon, soldat nous, c'est là et toi maintenant, ta kalama. On bedo, on est à la fin, à la canoya. Amina. Mali ni Côte d'Ivoire, vraiment, Kuruka na kani nyon quoi, faut doler son, chiama, ameta. Anya ambenya bekola. Mais, Ala ka saba, ala ka hakiri ɲuman di an bɛɛ ma. Ne tɛna don détail la dɛ, mais a bɛ ɲa o ɲa ma. Ala ka nɔgɔya de, parce que an si kana fa tɛ kɛrɛ la. Mama Aïcha, o la i ka kuma kuncɛ kuma bɛ kɛ jumɛn su in na? N bɛ Mali bɛɛ fo. Africain, farafin bɛ hɔrɔnya ɲinina. N bɛ bɛɛ fo. Asimi Goïta, ala k'a fanga se. Ana dɛmɛbagaw. A y'a colonel, premier ministre, ala ka bɛɛ dɛmɛ. N bɛ n teriw fo, Ami Koïta. N bɛ Batuli fo, Batuli Niang. N bɛ Roi 12-12
fo. Roi 12-12. Modibo Traoré. A fois ne ko frontière u daire la. Modibo Nyonzon Traoré. Kaka shoboro bina. La ya shobe conteneur. Ne tras a shobe conteneur la frontière. Ne daire la be de droga. Murmo nyaso kika shoboro bina. Come travel la how befo. Ubeba me. Nala sura mama Aisha dong li kurain kam se ka filina e donia dong li kurain ke. Ko marama fe nganya wara padema nila bala kalima konontobo ite setimolina. Konika bashima konontombo. Merci. Ala ka fitara boani ɲɔgɔn cɛ. Amina yarabi. An fana ye artiste dɔ ta la jouer. Masara diya ma ko ye jouer mais nin bɛɛ bɛna bɛn. Nin bɛɛ bɛ bɛn an bɛɛ bɛna taa jouer o fana bɛna na yan. Deni tɔgɔ de Mariam Ba nana yan a ma se ka jouer vraiment ça m'a fait beaucoup de peine. Ala k'a nɔgɔya. Amina yarabi ami. C'est tout Ala k'a nɔgɔya. Ko n bɛ bɛɛ fo. Bɛɛ b'a mɛn n'Ala sɔnna. Jo Bala o sigilen bɛ Dakar le kɛ ko n bɛ Jo Bala fo. Jo Bala b'a mɛn n'Ala sɔnna ma. J'embrasse tout le monde, tout le Mali.